bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hakilinaw falenfalenni kɛnɛ bi maa t'an bolo sabula kiiri minisiriso kun kan ka maa bila ka na bamananw ko balale o bɛ ko sudalen sa fala ye gouvernement yɛlɛma donna a kɔnɔ o yɛlɛma hukumu kɔnɔna na min ye baaraw ye olu sen sumayara kosɛbɛ minisiri min bɛ sariya ko kunna kuma t'an bɛ sariya dɔgɔkun min na bi a yobo yabara dɔɔni nka baaraw u bɛna to u nɔ na ni ala n'a kira sɔnna a ma sabula ale minisiri ma bɔ a nɔ na fala ye tilegan in na waati min na selifana masuruna bɛ ka se a yirala k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen ka arajo mali television soba lajɛ fala ye ko sɔɔni ko kibaruya dɔ bɛna na di kibaruya min bɛ jamana yɛrɛ kun kan an kɔni y'an ka telew lajɛ sa komi aw yɛrɛ filɛ nin aw ti ORTM yɛrɛ dɔn yɛrɛ nimero min don yɛrɛ kanali kan aw t'o dɔn yɛrɛ an y'a ɲini ja 1 b'a la 300 et quelques fana b'a la kɔni kɛra min an y'an galabuti an taara bɔ tele AS yɛrɛ fana kan o fana bɛ dɔnkilidabaw la ye ale ni journal minnu bɛ kɛ AS jamanaw la k'olu bɔ nka an ORTM ɲini kɔ kun n'o fala ye yɛlɛma min kɛra bi fala ye an bɛ se k'a fɔ maa 4 kura olu donna gouvernement in kɔnɔ maa min bɛ yen n'o o bɛ se ka jate maa kura donnen fɛ min bɛna bila mara kamabɔli minisiriso kunna n'o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye ale de y'an ka lasigiden bi na fala ye turikikaw olu fɛ yen maa filanan min bɛ yen n'o donna gouvernement na o ye refondation ye refondation minisiriso o nana kalifa maa min na nin waati in na u y'o kɛ a tɔgɔ ye jɔn ka a sɛbɛn lajɛ sabula a bɛɛ lajɛlen galabutilen don yan
refondation ale dira Yaya Gologo ma. Yaya Gologo ale maa ye fala ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ refondation yɛrɛ minisiriso dɔn a ye yen secrétaire général ya kɛ wa min ye Yaya Gologo ye fala ye nin don min ye Yaya Gologo ye ale tɛ maa ye maa min ni a bɔra ten dɛ fala ye ale bɔra politiki du yɛrɛ de kɔnɔ n t'a dɔn n'i bɛ Modibo Tile minisiriw dɔn i kɔni ye Mamadu Elbesiru Gologo tɔgɔ mɛn o denkɛ don Gologo ale fa yɛrɛ ministre de la communication ye k'an ka jamana kɔnɔ yan livre sɛbɛn kɔni a fa y'o caman kɛ wa min ye minisiriso min yɛrɛ filɛ nin ye a talen filɛ ka komi yɔrɔ min minisiri ye a ye yen secrétaire général fana kɛ waati caman nka nin waati laban in na tun bɛ jamanakuntigi yɛrɛ fɛ yen Kuluba ale ka conseiller tun ye a ye maa wɛrɛ min bɛ fala ye n'o donna gouvernement in kɔnɔna na o ye minisiri min bɛ kuranko kunna ye kuranko minisiri ale ye Cɛmɔgɔ Tarawele ye nka fala ye a bɛ nale waati gɛlɛman na dɛ Tarawele kɛ kurantigɛ ti maa filan ye dɛ an dun bɛ ka taa sunkalo de la anw delilen don min na an t'a fɛ fɛn ka bɔ o la i labɛn dɛ i labɛn sabula sunkalo minisiri kura de bɛ na n'an y'i tomo taama k'i limi lamba tuma min ni kuran bɛ yen ni kuran tɛ yen a ti dogo maa si la ale bɛ kɛnɛ kan fala ye maa naaninan min donna o ye sɛnɛ minisiri kura ye ale Ibrahima Samake Buguninga y'ale san 56 a b'o la bi IPR sɛnɛ kalanso min bɛ Katibugukaw fɛ yen Kulukoro fo kana se nin waati ma ale de tun ye o directeur ye nin ye maa naani ye maa naani minnu bɛ yen bi n'olu donna gouvernement in kɔnɔ bi fala an bɛ se ka min fana fɔ tɔgɔ kura farala minisiri 3 fana kan o minisiri 3 o fɔlɔ ye jɔnni ye o ye Sadio Kamara ye ale kɛra ministre d'état ye ministre d'état kɔrɔ ye mun ye an n'o fɔ maaw ɲɛna sini fala ye min ye Sadio kɛra o ye cogo min Aluseni Sanu ale fana kɛra ministre d'état ye général de corps d'armée Ismaël Wage o fana kɛra ministre d'état ye a bɛ komi sa olu fanga bonyana fala ye olu 3 olu fanga bonyana kosɛbɛ gouvernement kura in kɔnɔ gouvernement yɛrɛ fala ye a maa fɔlɔ o ye gouvernement ɲɛmaa ye général de division Ablaye Mayiga a maa filanan o ye Sadio Kamara ye ministre d'état Wolomasiri Tabaw ka ministre fana don général de corps d'armée Sadio Kamara ministre sabanan gouvernement kɔnɔna na fala ye o ye ministre d'état min bɛ an ka jamana sɔrɔko ni nafoloko kunna Aluseni Sanu ministre naaninan min bɛ gouvernement kɔnɔ n'o fana ye ministre d'état ye o ye général de corps d'armée Ismaël Wage bɛn ni kelenya ministre ministre min bɛ o kɔfɛ ni ministre duurunan jɔyɔrɔ bɛ o bolo o ye Mamudu Kasoge ye sariya ministre ministre min bɛ mara kama bɔli kunna sa o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye ale ye maa kura donne gouvernement kɔnɔ maa min bɛna 7nan na sa o ye ministre min bɛ baarakɛlaw ni jamana ni cɛlatigɛ jɛkuluw ka ko ɲɛnabɔ ale ni yɛlɛmaliba min kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ n'a fɔ ma ko refondation Yaya Gologo ale ye o ye ministre jɔyɔrɔ 7nan bɛ ale bolo fala ye jɔyɔrɔ 8nan o ye mara ale ka lakana an ka jamana kɔnɔ o ye ministre Dawudi ye ministre 9nan o ye an ka jamana sirabakow ani sobaw ni yɔrɔbaw jɔli o ye Madina Sisoko ye n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ministre 10nan o ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ye Ablaye Diop ministre min bɛ yen n'o bɛ kalanko kunna o ye 11nan ye ale Ablaye Sisabane ministre min bɛ yen n'o bɛ sanayɛlɛ kalanso ni ɲinini kunna Burema Kansa ye ale ye 12nan ye 13nan o ye dugujukɔrɔ nafɔ ministre ye Amadou Keita 14nan o ye ji ni kuran ministre ye Cɛmɔgɔ Tarawele 15nan o ye kɛnɛya maanifinya tɔpɔtɔli colonel major Asa Bajalo ale y'o ye 16nan o ye baara ministre ale ni baarakɛlaw ka ministre ye Fasun Kulubali 17nan o ye sifinw ka ministre ni farikolo ɲɛnajɛ ministre Abdul Kasim Ibrahim Famba min ye 18nan maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya ministre Musa Aga Atayer 19nan o ye sɛnɛ ministre ye Ibrahim Samake ale ye maa kura ye fala ye ministre 20nan o ye baara ni baaradege ministre Umusal Sek ale tun bɛ gouvernement kɔnɔ kɔrɔlen 21nan ministre min bɛ muso den
ani du kunna o ye Jɛnɛba Sanogo ye n'a bɛ jaralakaw ka sigi la. Minisiri 22nan o ye jago minisiri ye Musa Alassane Diallo Musa Galabu ale ye o ye. Minisiri 23nan o ye dugukoloko minisiri ni maanifinw ni sigida la ɲɛnabɔli minisiri ye Imran Abdoulaye Touré ale ye 23nan ye. 24nan min ye sigida minisiri ni saniya ani yiriwali kuntalajan Mariam Tangara n'ale bɛ Dumuyalakaw ka sugu la. 25nan minisiri bɛ kunnafonidiko kunna ani bɔlɔlɔ sangalamatili an ka marabolo kɔnɔna na Alhamdu Agi Iliyen. 26nan minisiri bɛ seko ni dɔnko ni dunanjigisoko kunna an ka jamana kɔnɔ Mamu Dafe. 27nan minisiri bɛ diinɛ ni bato ni laadakɔrɔw latimɛli kama Dr Mamadu Kone. 28nan o ye baganmara ani jɛgɛmɔ o minisiri ye Yuba Ba. 29nan Falaye o ye premier ministre nagakɔrɔ minisiri ye min ka baara bɛnnen don yɛlɛmaw ma politiki sira fɛ ale ni kalata sinsinni o ye Mamani Nasire ye. Ni maa 29 Falaye olu de kɔni sugandira nin waati in na sa ko ka gouvernement ka baara kɛ n'Ala sɔnna a ma sini an na don a womisɛnw kɔnɔ k'a daminɛ 1 yɛrɛ la nin ye Falaye ka na se 29 ma o jɔyɔrɔ ko b'a yira o bɛ min yira an na o ɲɛfɔ n'i ye gouvernement yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a daminɛ 1 na ka na se 29 ma o bɛ kuma dɔ de fɔ an n'o ɲɛfɔ jɔnni fanga bonyana jɔnni fanga ma bonyana minnu nana olu ye jɔnniw ye waati dɔ la a kun fɔra k'an ka technocrates don Falaye an y'olu don o ye mun d'an ma an y'o ye sisan ko experts de donna zen Falaye ɔ Falaye yɛrɛ kɔni ale ka sira foyi tɛ gouvernement ko in na ten kosɛbɛ Falaye ko zen ta ye experts ye ayiwa ni technocrates y'u se kɛ an n'a lajɛ sa min ye technocrates experts fana ye olu fana nana min kɛ an na o fana lajɛ jamana don Falaye bɛɛ bɛ n'i ta de kɛ o waati dɔrɔn de don nin bɛɛ ye waati ko de ye fɛn fɛn filɛ ka kɛ nin bɛɛ ye waati ko de ye maaw bɛ n'u ka waati de kɛ ka taa jamana de bɛ to yen o de kan ka dilan ka ɲɛ o de kan ka sigi sen kan ka ɲɛ ka baara kɛ k'o de sinsin o de ye nafa ye n'i taara mun bɛ fɔ ko karisa kun bɛ yan don min na k'a ye nin kɛ o de nafa ka bon ni i bɛ min ɲini i yɛrɛ ye su in na ta gouvernement kun kan an b'o jɔ ye Falaye baarabila dandɔnbali n'o ye grève ye sɛbɛn min bɔra o la école karamɔgɔw ko k'u ye kuma mɛn nka o fana ni hakɛ min ka kan ko ka o ɲini ka d'u ma yaasa u ka baarakɛdaw la u bɛ se cogo min na k'u ŋunanfan min ye denmisɛnnin 500 ye olu degera kalanko ta nasira fɛ kunnafonidiko ta nasira fɛ o kalansenw sigira sen kan Gawokaw olu fɛ yen Tɔnbukutu fana bɛ a la ale Tɔnbukutu kelen in kɔnɔna na sa don kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la don o hukumu kɔnɔna na sanni feere ni bayɛlɛmalikɛlaw olu caman fana nana o kɛnɛ kan o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye denmisɛnnin minnu bangera sango san 2025 Kulukoro kɔnɔna Falaye 2600 Kulukorokaw fɛ yen kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigira Motikaw fɛ yen kiiri ni kiiri tigilamaw ani kiiri bɛ ta ka ɲɛsin jamanaden minnu ma ɲɛŋɔɛ daw yɛlɛla k'u kana u ka sigi ka kuma nka kiiri tigɛ tɛ ka kiiri baara kɛcogo ɲɛf'u ye o hukumu fana kɔnɔna Falaye dɔgɔkun kelen kiiri baara min sigira sen kan o hukumu kɔnɔna na minisiri Mamudu Kasoge yɛlɛmaba minnu donna kiiri ko la a ye ɲɛfɔli kɛ a la ko min bɛ yen bi Falaye o ye ko kiiri tigɛ yɛrɛ maaw bɛ mankan min kɛ kosɛbɛ n mɛnna kaso la ko ka se ka o ban sariyasow sigicogo u y'olu falen kiiri min bɛɛ tun bɛna kɛ Bamakɔ yan n'o maaw tun bɛ bɔ Segu olu bɛ bɔ Sikaso ani Kulukoro ko sisan olu yɛrɛ ka yamaruya dir'u ma u yɛrɛ fɛ yen Falaye u yɛrɛ k'u ka zon kiiri u k'u ka bingalikɛlaw kiiri min ye dunkojuguya ni yuruguyurugu kiiri o fana bɛ kɛ dan wɛrɛ o bɛ kɛ sira wɛrɛ fɛ Bamakɔ sisan dɔgɔkun o dɔgɔkun kiiri fana bɛ yan yaasa maa minnu mɛnna kasobon kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ye kurumo kari la kiiri tigɛlaw olu de bɛ sɛbɛn di ma Falaye a b'a fɔ ma ko certificat de nationalité olu de fana bɛ sɛbɛn na a bɛ fɔ ma ko casier judiciaire i delila ka kiiri ma deli ka kiiri ka sɛbɛn bɔ ka d'i ma sisan ko bɛna kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ o kun fɔlɔ fana sigira sen kan minisiriso 2 y'o baara kɛ o kɛra dɔgɔkun in kɔnɔ dɔgɔkun kelen in fana kɔnɔna Falaye Batoni ye n'o ye avocat ka beretigi ye ɲɛmaa kura o sigira olu fana kunna o baaraw fana kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na kiiritigɛ so min bɛ yen n'o bɛ jagokɛlaw kun ka Falaye i b'a kalama an ka jamana bisimila ye fo kana se nin waati laban in ma kiiritigɛ so min tun bɛ yen n'a fɔ ma ko tribunal de commerce kiiritigɛla kelen de tun bɛ na ani jagokɛlaw de bɛ jɛ u bɛ e ka kiiri tigɛ sisan u y'a bɛɛ kɛ kiiritigɛla ye
sariya tigiw yɛrɛ de bɛ na sabula sariya dilanna ka bɛn fɛn bɛɛ lajɛlen ma jagokɛlaw tɛna tuguni k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna delila ka kɛ nin kɛra tan jago kɔnɔna bɛ tan o bɔra a la sariya ye min fɔ komi sariya b'a ko kan sisan sariya tigiw de bɛ na olu de bɛ kiiri tigɛ ka se ka jaabi di mɔgɔw ma sugu kɔnɔ mɔgɔw jagokɛlaw tun bɛ doni min k'a la o bɔra a la dɔgɔkun kelen fana kɔnɔna fala ye avocaw ni magistraw faralen ɲɔgɔn kan tɔn kelen olu n'anw kunnafonidilaw kun kan ka jouer nka kabini anw ye entraînement kɛ dɔrɔn avocat ko k'a match reporter ko bɛ t'u labɛn k'u bɛ taa labɛn sabati an k'u ma n'u labɛnna don o don u k'a fɔ an ye anw yɛrɛ ti taa o an b'an ka pɛtipɛtininw bila u bɛ taa nin ko ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen nka fala ye ne bɛ ka magistrat dɔ bɛɛ la est-ce que n tɛ taa jouer n bɛ taa tan a sen na dɔrɔn o ye n ka dimi bɔlen na n ye n ka dimi bɔ n yɛrɛ la n'a jouera dɛ Banjugu Dante ko k'a fɔ bɛɛ ye durati min kun bilalen don jumadon na k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila sibiri la ni ala sɔnna ma min ye kunnafonidilaw ni magistraw ka dulata san o san ale fana bɛ kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka cɛfɔ ni kanbɛn ni bɛnkan sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye barosigi kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛ in kɔnɔna na maa mafalen caman nana kuma datigɛ kuma na ka se k'a yira maaw la k'a fɔ ko an bɛ se ka bɛn ka kuma ka sigi ka fɔ kɛ u ye kuma di Adama ma n'o ye procureur Adama ye a ye min fɔ a yɔrɔ la ala fanba an b'o d'aw ma su in na aw ka se ka o lamɛn ka ɲɛ. Président kafiriw o procureur kafiriw o ma sa fɔlɔ yɛrɛ i bɛ yɛrɛ ɲininka mais attends mun kɛra quoi yala a tigi est-ce que a b'a normal la n'a bɛ na nin kuma in fɔ wagati min na loi fɔlɔ ye loi de 2000 ye o ye loi sur la presse et régime de presse tout ce qui est diffamation tout ce qui est injure a daminɛna pratiquement en tout cas public o sariya sen de kɔnɔna la donc nin y'a san 26 ye o sariya sen ma an bara fɛn kura tɛ cybercriminalité kɔni nana a loi in tun bɛ bɛɛ tun b'a baara kɛ mais sisan a taara ka di cybercriminalité ma k'a fɔ bon e de kelen kiiriso ye min bɛ baara kɛ ni nin sariya sen ye i n'a fɔ loi de 2019 fɛnɛ bɛ cogo min na maintenant n ye min fɔ donc n ka masala la ni presse mɔgɔw ye n y'o de fɔ n ko mɔgɔw bɛ fili caman kɛ c'est pas parce que pôle bɛ nin sariya sen ninnu bɛ appliquer k'a fɔ ko sariya sen ninnu fɛnɛ bɛɛ bɛ appliquer bɛɛ de la ayi o tɛ n'i ye journaliste ka cas ta k'a lajɛ sisan sariya b'a fɔ ko journaliste ye mun ye ko mɔgɔ bɛ kɛ journaliste ye cogo di ko organe médiatique ye mun ye donc ni min bɛ o lahalaya kɔnɔ e ma bɔ jamana y'a fɔ fɛn min ye journaliste ye organe médiatique ye mun ye ni e ma bɔ o lahalaya kɔnɔna la journaliste ya loi dɔrɔn de bɛ appliquer e la mais malheureusement bi san 26 kɔfɛ baara kuraw créera bɔlɔlɔsira ye fanga sɔrɔ journaliste sariya min bɛ yen réseau ni internetu talen tɛ ale kɔnɔna la mais o wagati kelen journaliste yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka t'u sɔrɔ réseau ni internet sanfɛ olu dun ka sariya sen ma o fɛn in encadré fɔlɔ ne taara i yɛrɛ sɔrɔ yen donc i bɔra sariya ye kɛnɛ min fɔ ko journaliste bɛ kɛ o kɔnɔ yanni yɛlɛma ka kɛ fɔlɔ kɔni e bɔra o kɛnɛ kɔnɔna la donc n'i bɔra o kɛnɛ kɔnɔna la forcément i bɛ taa don sariya wɛrɛ de kɔnɔna la o sariya in fɛnɛ bɛ appliquer i la maintenant min ye wajuluw ni diinɛ lasew ye a bɛ tali kɛ ni sariya sen fila in de la n ye journaliste ko loi min fɔ a bɛ journalistiya organiser mais a bɛ sariya sɔsɔ wale minnu fɛnɛ bɛ se ka kɛ journalistiya baara siraw fɛ donc ça veut dire que journaliste dɔrɔn concerné a bɛ mɔgɔ gansan concerné mais n'i taara bila terrain kan min ye journalistiya baarakɛminɛnw ye wajulu dun ti bɔ o minɛn kɔnɔna la parce que n'i bɛ kuma forcément a bɛ kɛ nɛgɛjuru sira ni bɔlɔlɔ sira radio sira télé sira internetu de fɛ maintenant janni ne ka n da yɛrɛ don madiya minnu bɛ se ka kɛ la ne ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔ de la fiɲɛ in ye mun ye c'est que bɛɛ bɛ kuma fɛn bɛɛ la bi wajulu yɛrɛ k'i sen bɔ a la fɔlɔ n b'o de fɔ n ko n'a ka nɔgɔn o cogo la nafa t'a la dɔ ka taa san 5 san 10 kalan kɛ ko dɔ ka na tilegan dere fɛ ou bien tile 2 munumunu sa k'e bɛ se ka taa kuma o ko kan fo ka se ka o tigi sɔsɔ a ka gɛlɛn dɔɔni ni ne ye n b'a misali ta ne yɛrɛ kan ni ne ye baara o baara kɛ i ye mɔgɔ o mɔgɔ poursuit i bɛ se ka jama bɔlen ah non procureur ka nin ma ɲɛ a tun kan ka kɛ tan de munna a ma kɛ tan a ye karisa minɛ munna a m'a minɛ bon jama fan bɛɛ n'a ka hakilina don a misali dɔ ye kɔsa in na n tun ye wajulukɛla dɔw wele a ye bɔra ka kuma sariya kan a ye fɛn fɔ sariya la a tɛ fɛn min ɲɛdɔn sariya ko la ne y'a wele k'a fɔ a ɲɛna karisa i ye fɛn min fɔ tiɲɛ tɛ parce que k'a fɔ ko jɛkulu tɛ se ka plainte kɛ ni i ma farati jɛkulu minnu ye handicapés musow groupe dɔw bɛ yen nɔ consommateurs n'olu ma farati ka nin kuma sugu yɛrɛ mɛn u bɛ plainte k'i kan parce que olu ye san 10 ni caman kɛlɛ de kɛ pour que u ka se ka pouvoir sɔrɔ association ka se ka plainte kɛ u ka associé tɔgɔ la n'e taara bɔ k'a fɔ ko non ko jama jɛkulu tɛ se ka plainte kɛ Mali la i bɛna mɔgɔw don fili la donc fili il faut k'a ka corriger
o wagati kelen kɔnɔna la kuma kɔrɔ dɔw fɔra o tigi fɛ je sais pas san 5 san 4 depuis campagne référendaire wagatiw mɔgɔw taara o y'a sɔrɔ pôle yɛrɛ tɛ yen o y'a sɔrɔ ne tɛ procureur yɛrɛ ye mais dɔw ka nin dungɔ ye n b'a fɔ cogo di fɛn wɛrɛw b'olu n'o tigi ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ voilà donc fo ka ta ka don o ko in kɔnɔna la fo ne ka baara kɛ ni o lahalaya ye bon o fɛn tɛ quoi a tɛ se ka baara kɛ ni mɔgɔ nin dungɔ ye ni a b'o cogo la ni plainte ko de ka bɛ plainte kɛ n'a sɔrɔ ka plainte bɛ se ka minɛ a bɛ minɛ n'a tɛ minɛ a tɛ minɛ mais ne de y'a tigi wele n y'a wele lahalaya min na ne de b'o dɔn a ye mun de majɛ kɛ ne de b'o dɔn o traité tɔ e tɛ yen e ko ko non sisan ko finalité in ko fo ka kɛ e nin dungɔ de ye bon o fɛnɛ ka gɛlɛn dɔɔni quoi bon maintenant n bɛ ka o kuma min fɔ a lahalaya kelen de bɛ taa wajulu la ne ma n ti caman dɔn wajulu lahalayaw ni diinɛ laseli lahalayaw mais an bɛ min kɔni dɔn c'est que i taara sira o sira fɛ spécialité de bɛ bɛɛ la ne bɛ arabukan fɔ ou bien ne bɛ se ka kuranɛ kalan ou bien ne bɛ se ka bible kalan o t'i kɛ diyagoya diinɛ lasela ye malheureusement bi an ta kɛlen don o de ye bɛɛ fɛn fɛn bɛ se ka dɔ fɔ arabukan na fɛn fɛn bɛ se ka bible kalan fɛn bɛ se ka livre wɛrɛ kalan o bɛɛ ko f'ale ka diinɛ lase donc problème ba in yɛrɛ bɛ yen de fɔlɔ est ce que ni an bɛ ka nin masala min kɛ nin ye tan ni ko tolen bɛ minnu y'a ɲɛdɔn minnu y'a kalan kɛ n'a tor'olu dɔrɔn bolo est ce que an bɛ ka nin kuma min kɛ bi n t'a fɔ an t'a kɛ mais caman bɛ bɔ a kuma la c'est pas encadré la prêche n'est pas encadrée n'i ko i b'o fɔ dɔw b'a encore une fois k'a ta k'a kɛ yɛrɛko ye k'a kɛ i b'a fɔ ko non kɛlɛ dɔ de bɛ ka ta ka ɲɛsin diinɛ dɔ ma ou bien taasira dɔ ma alors que ne ka faamu na dɛ n bɛ se ka fili mais diinɛ lasela ye diinɛ ɲɛda de ye diinɛ ka carte d'identité de don diinɛ mɔgɔw yɛrɛ man ka se ka sɔn bɛɛ ka kɛ u ka carte d'identité ye bɛɛ ka kɛ u ka kuma lasela ye n'an y'a daminɛ yɛrɛ diinɛ kan ka fɔ ni faamu min ni a kan ka séduction min kɛ ka se ka mɔgɔw la sensibiliser ka na n'o tora bɛɛ bolo a bɛ effet contraire de produit donc jan'an ka nin bɛɛ fɔ il faudrait qu'on soit conscient du fait que déjà o fɛn bon o tɛ cybercriminalité ka baara ye ne ka baara tɛ k'a fɔ bon karisa de kan ka prêche kɛ karisa man ka kɛ prêche kan ka kɛ nin cogo de la a man ka kɛ nin cogo la o tɛ ne ka baara ye ne ka baara ye mun ye sariya ko mɔgɔ kana an bɛɛ jɛra o de la n ye kuma daminɛ ni assemblée ni loi voté cogo ye k'an bɛɛ jɛra ka sariya sen mun sigi an ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka se ka vie ɲɔgɔn fɛ k'an ka balo ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ ka hakɛ makaran k'o bonya k'a sɔrɔ dansago wale ma kɛ minnu ye tubabukalan kɛ n b'a dɔn a misali fana bɛ yen arabu sira fɛ depuis 6e année a bɛ fɔ ko ma liberté s'arrête là où commence celle des autres bi an ko ayi ko ne de ye e dan hakɛ bɛ ne de bolo ka tɛmɛ e kan ne de bɛ se ka n sago kɛ e la ayi e ta tɛ kɛ ne la a misali ye jumɛn ye ni baro in ka di n ye bi parce que a bɛ faamu caman an bɛ faamu caman ne an ka diinɛmɔgɔ ne ko mais ne ma fɛn dɔ faamu a fɔra ko diinɛ ko kiiritigɛla ka tile k'an bɛ ala baara la dugukolo kɔ kan k'i ye kiiri o kiiri tigɛ k'i bɛ taa ɲininka la sini yala aw minnu bɛ k'an bila o ɲɛfɔ an ɲɛna yala aw bɛ k'an dɛmɛ an ka tile an ka kiiri ninnu tigɛli la wa a misali ye jumɛn ye ne ma wajulukɛla bɔlen nin wagati laban na min m'a fɔ ko ala nɛnina kira nɛnina alayhi salam kuranɛ burujara ko fɛn ma bɔ a la mais i b'a tigilamɔgɔ nati ko bon karisa e ka cas kelen fɔ ne ye tan mɔgɔ kelen fɔ ne ye tan min ye nin kɛ k'a bɛ kɛnɛ ma a tigi tɛ se ka f'i ye mais a jɔlen bɛ minbar sanfɛ k'a fɔ o wagati kelen na ko ala nɛnina ko kira nɛnina ko fɛn ma bɔ a la ne bolo n'i bɛ fɛn fɔ kɔni i b'a sɔrɔ a dalu n'a danganiya b'i bolo bon o kuma min bɛ ka fɔ nin ye yala a bɛ mankutu tiɲɛ se dɔ ma wa a tɛ mankutu tiɲɛ se dɔ ma yala a bɛ mankutu tiɲɛ se fanga yɛrɛ ma wa a t'a se a ma parce que ça montre que jamana tɛ k'a ka baara kɛ alors que ni e ɲininkara ko bon karisa na ni misali dɔ ye tan misali min ni mɔgɔ dɔ ye nin ko masina in kɛ k'a bɛ jamana in kɔnɔ yan ko fɛn ma bɔ a la fɛnɛ a tigi tɛna se ka fɛn f'i ye o wagati kelen kɔnɔna la ni diinɛ tasira dɔ mɔgɔ fili la n'i ko k'i b'o wele ka kuma ko ayi ko diinɛ jitura de don diinɛ cɛba de don a ka bon cogo min na a man ka se ka wele ka ɲininka fanga la ne ko a ka bon ni faso ye yan ne m'a faamu ne bolo ni sariya sigira sariya bɛ bɛɛ de ye o mɔgɔ tɛ sariya sanfɛ o mais n'a kɛra ne la ko dugukolo ka yɛrɛyɛrɛ sisan mais ni ne y'a kɛ ko ayi ko ne ka bon weleli ma ne ko n ko tilennenya bɛ min sisan ne m'a faamu parce que a fɔra ko kiiritigɛla ka tilen mais kiiritigɛla ngɔnɔ dɔw bɛ fɛ k'o minɛ n'a kɛra ale la diɲɛ ka wuli mais ni ale y'a kɛ fɛn kana bɔ a la finalement ne ko n ko bon kiiri tilennenya in ne m'a faamu n y'o ɲininka n ko mais ne m'a faamu yala kuranɛ kɔnɔ o n b'o misali ta c'est pas pour particulariser la discussion n ko kafiri nin yɔrɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ wa k'a b'i ye n ko ni silamɛ ye kafiri ka hakɛ dun silamɛ bɛ se ka wele ka ɲɛ o la ko awɔ k'o bɛ se ne ko bon à partir de là pourquoi an bɛ ban silamɛ dɔ ka wele ni fanga y'a wele a bɛ fanga sanfɛ yan bon donc
kuma in ye mun ye c'est pour montrer que charia ko kuma min bɛ se ka jamana kɔnɔdenw lafutinɛ parce que ni fɛn min bɛ e mara ni e yɛrɛ danaya tɛ e n'o cɛ ni bonya tɛ e n'o cɛ ni karama tɛ e n'o cɛ e t'o filɛ fɛnba ye o fanga ye bonyali fɛn de ye mais o wagati kelen i b'a sɔrɔ an dɔw bɛ taa jɔ minibar sanfɛ ou bien wajulikɛyɔrɔ la ne b'a lajɛ ne ko mais ne ma fɛn dɔ faamu o ko kelen in na a fɔra ko non ko fanga ko ala b'a di mɔgɔ min ka d'a ye wagati min na cogo min na ko fanga fɛnɛ kan ka bonya min bɛ k'o fɔ ne ye o tigilamɔgɔ talen bɛ fanga ta kɔlɔn ma k'a yigiyigi ka n b'a fɔ dɔgɔyalima ni majɛ sugu bɛ ta ka ɲɛsin fanga ma n'o tigilamɔgɔ minɛna ko non k'a tun bɛ diinɛ laseli de la ne bolo diinɛ laseli ye ala ye nin fɔ kira ye nin fɔ alayhi salam maintenant jamana ni recrutement kɛra nin cogo ni formation bɛ ka kɛ nin cogo ne ma dala ni mɔgɔ jagoyalen don ka don o la ni ne ka faamu tɛ kelen ye ani ne ka taasira ne dun kelen fɛnɛ tɛ jamana kɔnɔden ye yɔrɔ min fɛnɛ la fili dɔ fɛnɛ bɛ na k'o la on parle de pourcentage quand ça nous arrange on dit on est 90-95% musulmans mais pendant ce temps n'a yɛlɛmana yɔrɔ dɔ la o 95% musulmans bɛɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn kafiriya bɛɛ ko ko bɛɛ ye kafiri ye mais ni wagati min na a b'an arranger an bɛ regroupement in ta je dis mais voilà où on est tous musulmans a tigi ma donc ninnu bɛɛ bɛ loi de 2000 de kɔnɔna la maintenant loi sur la cybercriminalité mɔgɔw ma min faamu fɛn kelen min b'ale kɔnɔ pratiquement o ye nɛni kelen in de ye doyen y'o de fɔ sisan nin nɔ ko il y a le monde matériel il y a le monde dématérialisé maintenant monde dématérialisé cybercriminalité loi in bɛ ale de kan n y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cybercriminalité yɛrɛ bɛ défini cogo min na maintenant cybercriminalité n'i y'ale yɛrɛ ta k'a lajɛ a b'i n'a fɔ mɔgɔ ni i bolofɛn hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna la ne ka so n ta de don ne kan ka se ka don n ka so wagati min ka di n ye n kan ka se ka bɔ n ka so wagati min ka di n ye ne bolofɛn minnu bɛ n ka so ne de sago b'u la ne de bɛ se ka mɔgɔ yamaruya ka don n ka so ni ne tɛ fɛ a tigi ka to n ka so wagati min na ne de b'a fɔ a ye karisa sira b'i bolo bɔ n ka so fɛn minnu bɛ ne ka so kɔnɔ ne de bɛ se k'a ta k'a di a tigilamɔgɔ ma ale man k'a ta a yɛrɛ ye o bɛ yen droit pénal d'ensemble yɛrɛ kɔnɔna la violation de domicile je sais pas ma violence et voie de fait o lahalaya kelen bɛ cybercriminalité fɛnɛ la ne ka téléphone bɛ jate i n'a fɔ n ka so n'i donna a kɔnɔ ka sɔrɔ ne m'a f'i ye tu as fait un accès frauduleux n'i donna ne ka so cɛ y'i wajibiya ka to yen k'i tɛ bɔ n'i donna ne ka nɛgɛjuru sira fɛ ne ka téléphone ne ka ordinateur fɛnɛ fɛ k'i tɛ bɔ o ye maintien frauduleux ye n'i donna ne fɛ yen nɔ ne ka sokɔnɔfɛnw si e man ka na a si kari i man ka na n ka vitre ci i man ka na n ka télé ci o lahalaya kelen n'i donna n ka téléphone kɔnɔ n ka ordinateur kɔnɔ information minnu b'a kɔnɔ i man ka fɛn supprimer a la i man ka fɛn ta a la donc o kɔnɔna la fɛn damadɔw fɛnɛ bɛ yen bɔlɔlɔsira ko non ko o sariya sɔsɔ wale ninnu ko fɛnw don ko f'ale k'i hakili to o la kosɛbɛ o ye fɛn fɛn bɛ tali kɛ dogoyɔrɔ imagew kan mais ka ɲɛsin denmisɛnninw ma pédopornographie donc fɛn fɛn de ye image min bɛ tali kɛ dogoyɔrɔ ko ka ɲɛsin denmisɛnnin ma sariya ko ayi ko fan si tɛ bɛn i t'a filmer i t'a ci mɔgɔ ma mɔgɔ t'a ci ma i t'a importer i t'a exporter ni i y'o kelen kelen fɛn fɛn kɛ jamana ko ko bɛɛ ye sariya sɔsɔ wale ye maintenant numérique y'a kɛ que hali n'i ye livre ta k'a lajɛ sisan fɔlɔ bibliothèque tun bɛ yen nin nɔ a bɛ domaine bɛɛ la mɔgɔw tun bɛ taa livre papier de ta k'a kalan mais sisan bibliothèque virtuelle cayara mɔgɔ bɛ livre bɔ a livre tɛ kɛ hali papier ye a bɛɛ bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira de fɛ donc ko il faut protéger les œuvres de l'esprit bɔlɔlɔ sira fɛnɛ fɛ n ye cryptologie fɔ n ye échange de service électronique fɔ état yɛrɛ tɛ nin baaraw kɛ mɔgɔ dɔw de ka spécialité ye ninnu ye u bɛ système développer ka feere mɔgɔw ma mais a bɛ kɛ ni état ka contrôle ye donc o société ninnu fɛnɛ la responsabilité des personnes morales o fɛnɛ talen don en compte loi sur la cybercriminalité fɛ ne ye nin min fɔ sisan n'aw y'a jateminɛ a b'a ye k'a fɔ pratiquement loi sur la cybercriminalité yɛrɛ n'a y'i bɔ parce que ale taara ka don code pénal kura kɔnɔ sisan 2024 code pénal ale fɛnɛ donna o kɔnɔna la n'a y'i bɔ pratiquement injure la n ye min fɔ min bɛ na ni diinɛ ko kumaw ni mɔgɔ ka dusukunnasiri tiɲɛni a tɛ loi de 2000 kɔnɔ a tɛ loi sur la cybercriminalité kɔnɔ a bɛ code pénal yɛrɛ de kɔnɔ depuis 2001 fɛnɛ code pénal min b'an bolo depuis 2001 tout ce qui est atteinte au crédit de l'État à la religion les discours comme on appelle ça haineux et autres choses au bɛɛ bɛ code pénal yɛrɛ de kɔnɔ depuis 2001 maintenant pour sur la cybercriminalité ni o sariya sɔsɔ wale ninnu kɛra bɔlɔlɔsira fɛ o de b'a kɛ anw ka responsabilité ye o t'a yamaruya k'a fɔ hali kɛnɛ jalan kan ko mɔgɔ bɛ se ka o diinɛ kuma latiɲɛni ninnu fɔ mɔgɔ ma ko mɔgɔ bɛ se ka o siya woloma kumaw fɔ mɔgɔ ma ko mɔgɔ bɛ se ka o kabila fara kumaw fɔ mɔgɔ ma hali min tɛ bɔlɔlɔsira ye donc ne ko n ko wagati dɔw la ne yɛrɛ ye miiri ka n sigi a min ne ko mais
faamuyabaliya jumɛn bɛ nin fɛn in na mɔgɔw ma mun de faamu ou bien mun de ma ɲɛfɔ ko mɔgɔw m'o faamu finalement ne nana ye k'a fɔ dɔw ta ye faamuyabaliya ye peut-être a ma ɲɛfɔ mais dɔw ta ye banga faamu ye mun kama ah oui banga faamu ye mun ye n'i ye an ka tabiyaw an ka diinɛw a si tɛ yen denmisɛnniya la o bɛ kɛ n'i da don kuma la ou bien ni mɔgɔkɔrɔba kuma bɛ k'a fɔ n'i sigilen a bɛ fɔ karisa wuli ka bɔ yen n'i ye mɔgɔkɔrɔba i da don kuma sugu la i bɛ ci i da la ko nin tɛ denmisɛnnin da don kuma ye kumaw bɛ kuma la n'i ma si dɔ sɔrɔ o kuma tɛ sara e la du yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ kuma bɛ kuma la e da don kuma tɛ o ye bon diinɛw nana o lahalaya kelen de fana yira an na ko mankutu tiɲɛ ɲɔgɔn nɛni ko kuma jugu yɛrɛ gansan fɔli ɲɔgɔn ma ko o bɛnnen tɛ cybercriminalité ko k'ale bɛ nin de kɔn yala nin fɛn jumɛn bɛ yen ko jɔn tɛ nin dɔn an na donc finalement est-ce que faamuyabaliya de don yali mɔgɔw de bɛ fɛ ne ka se ka to yen ne ka nin dungɔ fɔ mais a ye sariya sen dɔ fɔ ne ye ne bɛ se ka sariya lamunumunu cogo di ka nin dungɔ fɔ ka mɔgɔ dɔ nɛni ka mɔgɔ dɔ buruja ka mɔgɔ dɔ lagosi ka sɔrɔ fɛn ma kɛ ne la finalement est-ce que dɔw ka laɲini tɛ o de ye sinon n'i y'a lajɛ ne tɛ fɛ min ka kɛ ne la ko ne ka n'o ɲɔgɔn kɛ mɔgɔ la o fɔra an ye diinɛw sira fɛ o fɔra an ɲɛna tabiyaw sira fɛ o fɔra an ɲɛna ladamuw sira fɛ mais ne ko ko ayi k'a kana fɔ ne ma mais ni ne ko n b'a fɔ ne ka to yen ne k'a fɔ finalement est-ce que faamuyabaliya de don wa banga faamu de don c'est ça la grande question maintenant ni ne y'o kɛ ko in na faratiba ye mun ye c'est que mɔgɔw bɛ u yɛrɛbakun ta ka sariya sɔsɔ wale kɛ ka sɔrɔ ka diinɛ birifini biri o fɛn in f'an ka bɔ o de kɔnɔ f'an ka bɔ o de kɔnɔ dɔw bɛ o ɲɔgɔnna kelen de kɛ secteur wɛrɛw la ka journalisiyaw ni fɛnw hijabu ta ka politiki kɛ dɔw fana bɛ ka diinɛ hijabu ta ka politiki kɛ a fila tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye o wali kelen e bɛ ka diinɛ ta de lase o kan ka fɔ cogo min na o ɲɛdɔnnen don o ɲɛdɔnbagaw fɛ i bɛ dan o kɔnɔna la i ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma ne b'o de fɔ n ko mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko diinɛ dɔ tɛ lase a lase cogo la mais n'i bɔra diinɛ lase kɔnɔna la ka na ne ye a misali dɔw i yɛrɛ bɛ sigi a dɔw miiri i b'i yɛrɛ ɲininka mais ne ko lahalaya jumɛn ni jafarinya jumɛn b'a to nin tigilamɔgɔ bɛ sigi ka nin kuma sugu fɔ o président kafiriw o procureur kafiriw u ma sa fɔlɔ yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka mais attends mun kɛra quoi yala a tigi est ce que a b'a normal la n'a bɛ na nin kuma in fɔ wagati min na ça pose difficulté jamana fanga e ja ka farinya e de ye cɛbakɔrɔ ye f'e ka taa sigi ka fanga dɔgɔya nin fɔcogoya la. Procureur Adama Kulibali cybercriminalité procureur ka cybercriminalité baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo brigade kɔnɔna na min ye Kɔnpol Male Ayidara ka taa se Mantala Traoré ma an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo ye Bagayogo ko k'ale fana fo Tɛmine ale ye Sibititi ye an b'a fana fo cybercriminalité ani Jacqueline ka taa se Jalo ma ale bɛ kɔni ye T numéro 1 ye min ye greffier ye an b'a fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya yan n'o ye Sala Babi terikɛ ye an b'a fana fo ka cybercriminalité baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kiiritigɛlaw ko u bɛɛ lajɛlen ko ni su fala ye biennale tɛmɛnen kɔfɛ an ye layidu di maaw ma n ko su la an na to ka maaw la hakili lajigi bi su in na an bɛna san toro ani karantɛla ye baara min kɛ biennale hukumu kɔnɔna na k'o de yira u la fala yɛrɛ ka labɛnnen don an bɛ taa sisan tumutukaw fɛ yen stade n'o ye ndolanci kɛnɛ min tɔgɔ dɔn Baba Alkayiru la ɲɔgɔndan ninnu tun bɛ ka kɛ de su in na sangaw olu ye min kɛ u bɔdon su an ka jɛgɛw filɛ.
What is
Mamaliza ule, mawanyuna sio ule, towa maligiro wesi. Wamalila wazeni wapezu mnezu, wapezu mnene, baria mupezu mneno, wapezu mnene, numari pezu mneno, wapezu mnene, wasema we pezu mneno. Wamalilo wazeni wapezu mnezu, wanyuibwa to wamalilo wesi.
Hamisa!
San toro ani karantela biennale san 2025 kɛnɛ kan u sera ka seko ni dɔnko min yira ka bɔ sangaw fɛ o tun ye nin ye ale bɛ dansigi kɛ an ka bi su in na laseli la n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 ne ani aw ni Falaye Keyita an b'a fɔ sangala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ i Keyita. Ni bɛ wari ci nɔgɔyala ni bɛ wari ta nɔgɔyala. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye